ko dawa kala nunu o minye grupu kata togoma ube kamota togoma nyofo Sheikh Salih Fawzani fule ka grupu min fo ya togofo ka nyinenga akonne ya fawiya kan nindabila minye ka grupu to togoma ka fo kinyinengala ube kamoto togoma ka fo kinyinengala Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ni tara ka kaseti do ta aya ka kalanden do ge ka bo nyinin kali jabila kalande undun kwama ako shia isini asariya yala ambu kafira do be mundo ako eka boy ako nyinin kali papi udi mo wore mai ka wuli ka boy kalande un to ya deli kwa katoya ko ai akonne ya fawye ya sinya joli nkwa kana grupu ta togo makinyininka akana mo kerekelen ta togo makinyininka anka ko dilo kuma fota woni mankutula ankana ko do hada madenyire kerekereli kuma ne ni fawye tekrira ka fo kachaya ako qaida min bene bolo kamugo ta togo ma ka kuma ka nete oke akombe ala deli ala kam ewa nto oka fana fo kasaya aka janto ola janko an ka jamana ye jamana munumye dina yere ma famu folo saudiya nunu ulu dina famurai minye famaye salafu do population salafu alimamu salafu sunna mo population sunna mo famu sunna mo be tawhid tigi alimami tawhidi tigi ewa jama tawhidi tigi findo fese ka fo o yoro la tawhidi be defa bebe sunna defa famo be sunna defa alimamu be sunna defa population be sunna defa me fangata la anfeya bidia jama de kacha wulude deme baka kacha donc namba fanka dawa kasin sambolo ne ma fo mo togote fo ren kawfo fo mo ka fam ufula bebe dina kono ka mugo togo fo ka kerekereya ka togo fo ka raduka ka be dina kono ka kuma fo fana ma balo aqwam mugo ka ko ye munye mugo munum be nin kuma fo mugo ka ko ye munye mugo munum be nin ko fana sabatira ci dem bolo Sheikh Abdullah Bumbaji ka kitabu be akan majmum fatawa wa rasail majmum fatawa wa rasail wa maqalat al mutanawiya ajiju wolon fulana ayeb bayanu doke dawa kila be akonim bayanu nyake doni ke bagani dawa kila bede fi dakhil wal kharij saudiya konona na kenemana jiju wolon fulana nabe naqiduke kamugo ka kuma guruja ko ka ke wala guruja aka dilo mankutula mugo ka kibariya jume mugo munum ben ninfo mugo ka kibariya jume mugo munum ben ninke akwa yen naqiduke nin chogola an naqidul bannam بغير تجريه أشخاصي ولا تسمية الأشخاص الأشخاص أكا كما فو مغوكا كوي جمعي مغو منون بنينك مغوكا كوي جمعي مغو منون بنينك كاسوراما مغو جوغي كاسوراما مغو تغفو أكا جيجو ولون فلانا مجموع فتاوى مقالة المتنوية أكوا لبن نكون ننجيك داوة كلا بيه دوني كبغا بيه في داخل والخارج pour mawadda minye nyogon kanu ani fara nyogon ka kato silama ni nyogon je parce que parti to foli ani to foli ako be na ni kele uni fitina uni juguya uye mo ni nyogon je mo ko lu kroshi ci de ñu fula beke dondola muso do na na ci de ma ko mawiya ye ni ni furula ani abu jahami nka furu jomma nana ko nan ja kife ko nan ja ni fe ci de ko amma muawiya to fasuluku wama abu jahmi fa darabu linnisa akum mawiya wo yefanta inna folota bolo abu jahmi fa nay muso gosilay ci de manunun to ko fo ne shi hayuru de ayu to ko fo bashi tala ne shi hayuru ayu to ko fo akum me i furu usama tama wo don ke ba ko ni mo min kera cinyali kala jugu ye dina kono bidiya mo do cinyali kala do abi bidiya jelenka abi woleli ke kata bidiya ma nan yire yaadu nan man nin togo de fo
ka afo mogo ye pour ku yere korosa ma mogo te se ka kisa aka torama ambo togofo o togo be fo ka kere ka togofo pour mogo ku yere korosa ma mais togofo li infana al masalihi wal mafasidi ambo fana laji ala hari nan nyaado ko tiali kala da togo be se kafo silame sariya ko anka togofo pour mogo ku yere korosa ma ka mogo baga ma amba togofo mais togo in foli in fana sanan ka togofo tiali min bala kana silamiya ma ninye ewa dilali min bala kana silamiya ma ambo fana jate mina nan yere yado tiali tala kana dawama kani yere ma ire faru koloma ika nyena me kono ube kana ika dinama ube kana ika dawama iba togofo mais ni yere yado ninye bidia mo de tiali kala de do mais ninye nin togofo atora be se nganyana ma yama ube atora be se nka dinama ube atora be se nka dawama iba togo toye mais abe bidia minna abe kuma jumu min fo ibe mo baga wala nin kuma mo kanata kana barake na de nin ke wore mo kanata kana barake na de wala donc fula bebe dina kono togo fo li be dina kono togo fo baliya fana be dina kono donc ni mo mi make tinyale kala baye bidia mo te na be wole ke ta dina ma katawu na nyogona nambo fo ambe se ko katawu bange hari na matiki togofo muno semino ko anka ko dila mankutu ni kuma fota wala ko sanku dilo hada madenyerela parce que nanye kuma wa ko dila kuma fota ni mankutu la bo ale minye katawu kuma inke ube ale minye katawu bara inke e kara do imbe ale tabe mo wereta mais ni e kuma indilo ale doron togo makafo e kara du bedale kelempere udema mogo to ba fu ni aradu teneka mais ni yake gorobaliye aba aleta abe mogo wereta wala aye parati min fo tuma mi fawjani nyinin kara o paratima ambe gorobali min fo ako dawa na te salafu ka dawa ka nabiyino ye dawa ke chogomi shebon tabi ulu ye dawa ke chogomi ako mogo ka dawa to ka ye bidiya dawa an fana bode fo dawa kila kelente de tuma mi aye mogo munun togo fo to fana togo fora ka fo ya ko ogulu kelente de ako dawa kila ni be dawa de ke ni ka dawa te ala faham salafu salih ala manaja salafu salih dawa toka ako ye dawa bidiya de donc fo dawa ka ken nabi nyuma ye dawa ke chogomi de chide nye dawa ke chogomi chebon tabi'un tabi'una ulu ka dawa tumbe chogomi ni mogo min ka dawa boka ede ka dawa be chinyaka mais ni mogo ka dawa te salafu salih ka tabuluka bidiya dawa do ambe ni ngorobali defo o kera jama kilento e sade jinya jama be aya be pese salafu ka tabulo min ka dawa be salafu salih ka tabuluka alquran wa sunna ala fahm salafu salih nin ka dawa boko kera jama sugo min ka dawa be ninka o ka dawa be chinyaka jama ka dawa te ninka jama fililendo وعليكم السلام تهجد bo ko tahajjuru mana sufen nafila abedda mina wati juma a wati be ba wati juma sufen nafila ba da mina depuis safo salli abeta bani salatu bora depuis qu'on y safo salli be fingo fe inshallah be konte sufen nafila mais a wati nyuma fi sulusul akhir ni yesu tila saba laba sufe jole wati nyuma yode kata salatu bo misali la tilebe bi eri minna kata eri la ani salatu be bo eri minna o tila sabaye nu yo tila saba labana donc o de ye ewa tila saba labana o wakati ciden ko ala yerebe jigi kana jiya sankabayna jombin wole nki jabi jombin deli nki so donc su tila saba labana o de ka joli kanyi ni ye tun sila sabaye kata tila saba labana kata salatu bo wakati o de ye sufe joli wakati nyumai
ko sallina do be de kaka ibe salli ni mo mi segena sallila parce que don ke ba bolo qiyamul layl salli bala har ni be ka kitabu de muraja ube ba ke ka hadisa de kala ni bebe konte ko sufe jolide jikiru bala qur'ana kalam bala har ni be sharia kitabu de laje ube be hadisi kitabu de laje o be de be konte ko qiyamul layl mais anyuma ye munye salli ni ba ke ka salli parce que salli fula be bala salli fana de kausa jikiru damay salli kausa jikiru damay parce que salli fule qur'ana kalam ba jikiru bale la salli bale fula be de bale la mais ni sigira be jikiru dama fana ka we jikiru damande salli de kanye kateme jikiru damaka wala min minye silamiya sariya doni fana nyinini o be nafila sallinya ni mo min ba ke ka silamiya sariya de muraja sufela la ka kala ka muraja ke ka sariya de nyanyini sariya nyanyini fana ni doni nyini o fana be nafila sallunya wa alaikum salam bon koni mɔgɔ min ka mɔgɔ tora accident kɔnɔ ka duwawu kɛ ala ka fara seedusu ka o bɛ bo o tɛ bɛn o ye duwawu de baasi t'o la parce que o sugu ni mɔgɔ min tora accident la i ye silamɛ ye i ye seedusu ye parce que ciden kɔni kogo binna mɔgɔ min na ou bien mɔgɔ min tora ji la donc ou bien mɔgɔ min kɔnɔ dimi y'a faga olu n'a ɲɔgɔn na ko i bɛ compter seedusu ye mais seedusu min don ani min sara jaharu la ko kelenw tɛ yɔmal kiyama don ala yɛrɛ de bɛ baraji dɔ di aw ma ye donc ka duwawu k'a ye ni ko ala ka fara seedusu kan ou bien ala ka kɛ seedusu baasi t'o la ko yala k'a fɔ tiɲɛ la i bɛ ala kira kanu i b'o dɔɔni jumɛn ye i b'o dɔɔni n'i bɛ tugu ciden kɔ de qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum ala ko ciden ma fu ye n'a bɛ ala kanu a ye tugu ne ciden kɔ n'a tugura ne kɔ ala de b'aw kanu sisan wala pour k'a dɔn i bɛ ciden kanu i bɛ tugu a kɔ de wa ma ataakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu nin de taamasiyɛn ko i bɛ ciden kanu n'i b'a kɛ ka tugu ciden kɔ ciden ye fɛn o fɛn fɔ sariya la i b'a minɛ n'u ko ciden ko fɛn o fɛn ka to yen a y'an bala ma i b'o to yen ka tugu a ka sunna kɔ nin de ye taamasiyɛn ko i bɛ ciden kanu juru jakatigu fɛ bon ko dɔ ko ale bɛ Abidjan ko mɔgɔw dɔw bɛ u bɛ jaka fara ɲɔgɔn kan bon ko jaka faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'u kan ka di fantanw ma a bɛ daga ye ka taa jakatigiw fɛ u ka juru dɔ e la wa i ka taa commerce kɛ n'a ye wa ni e tɛ fantan ye jaka dɔnyɔrɔ t'i la a tɛ daga i ka taa jaka minɛ ko i bɛ taa jago kɛ n'a ye n'a y'a sɔrɔ i ye fantan de i bɛ se ka taa ne ye fantan de se tɛ ne n'u y'i jate minɛ i ni jaka ka kan i bɛ jaka d'i ma n'i bɛ taa jago min kɛ n'a i bɛ taa o kɛ n'a ye mais ni e ye setigi de ye jaka dunkɛ tɛ e ye ko e bɛ taa jaka minɛ ko i bɛ taa jago kɛ n'a a tɛ daga e ye jaka bɛ minnu bolo fana a tɛ daga u ka di ma parce que donyɔrɔ de bɛ jaka la ma saga ka
bon ko doko ale denke be bara la me wakati dola bara kanyi wakati dola ka bara mani mana ni jakka bale bola be daga ka jakka da demma la don ke bawo ko e de wote saki ka jakka duma dem fana ti saka jakka da bange bakuma parce que dem fule ni setaye e fa akan na fakati wajibra e faka ni seti denye akan na fakati wajibri kai kan na fulo jendela ni e jakka di oma iye jakka ke puri ke na fulo jende gardi ka kolosi wote daga ye ni seti denye wakati mi kan na fulo jende ta ka dama kan na fakati la abake minya abake me ate daga ka jakka dama dem fana bo chogodela ni fa desera shebe e denye ana fakati ka wajibide donc ate daga ki ka jakka dama ona fakati palasila donc don ke ba ko ate daga denka jakka di demma ate daga fa fana jakka di bange ba fana ka jakka di demma nunun tebbe donc Cheikh Sila bunte me aba fo chogo kelendela kafo dembe se ka jakka di bange ba ma bunte me abo fo chogo kelendola mana ni juru karila ifala minna kan na fakati kote kelenye anko ni seta ya kan na fakati be dendeka me juru karila ifa kanna ni aka jiyamma ko wuye mununta akan na fakati wajibilenye akon nin juru usarali ifa ka juru munun fuleni usarali te wajibe edenka ko ola ibese ki jakka dama ko juru sara Cheikh Sila bunte me bennin fo bunu seminu ba sembenti abolo fana wala ube ewa bange baga fana ide ni ewa juru min karila idenka ikanna na fakati de kama ite ewa jakka dama ni o juru in kama de parce que o juru in ka o juru nya soro ni wajibi de obe fa kare ni setai mais ni ewa juru karila idenka na ni togo were min ten na fakati wajibi lenye asara togo tabolo jakka be e bolo abe daga ka jakka dama ka juru in sara donc Cheikh Sila bunte me bennin ko ni fala mais ni ote na fakati yorola te daga bange baga ka jakka di demma ate daga denka jakka di bange baga ma ma sage kuma la ede yika jakka dama munyi jakka dama de juru galo me aye jakka dama aye anana aka juru sara te don ke baw nyinin karanina ni e ka juru be mogola ni e yi ka jakata ka dama puri ka juru min bala akode sara iya ke ni nganya de ma jakabo innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa baraw be ke ni nganya de ye bara min nganya la bi sara note ni i juru i ka juru be mogola e yi ka jakata i ka juru hakke min bala i yota ko dama ube ye fenda ma yere min ka ci ka juru me e kala nyini pour aka sage ma ki ka juru sara ima jakabo i kan na fulu mi ka juru min be cey na yode récupérer e ma jakabo de jakka juru bi kanna me na ya sur ninga nyate ela few iya do ninye fantande ani jakka kaka jakka wakati sera e jakata ka dama e kala nyini ti duskun kuna ki sara yere atado na yake chogo me akaka chogola ne ayre de yaye a karasat ya jakka di nema me aka juru benela tara o juru saray de basiti kay kamina me abenga na nima ngania de e ya do fantande do dro ani jakka kaka jakka fule na ya dama me ne duskun kono ne kan ngania ta kin sara na yake chogo me aka na folodo
bon n'a yɛrɛ nana sisan kana i ka juru sara i ka juru min b'a la baasi tɛ ka na i k'a minɛ fɛn tɛ ka nin na waaleykum salaam. Ma faamu. Bon ko dɔ de ka se tununa kana don ale ka sew cɛ la bon ale ye se in mara fo se in ye fan da mais sekɔrɔba in yɛrɛ sara mais n'a tigi nana ni ale y'a ko fɔ a ye ko a sara ale b'a sara de ou b'a t'a sara ciden ko tunu fɛ se min filɛ nin ye tunu fɛn de don a ko fɛn tunu tɛ fana i ka tigi ɲini san kelen ni san kelen dafara a tigi mana a kɛra e ta ye i b'a kɛ cogo min i b'a kɛ o cogo la donc n'a y'a sɔrɔ se in sara san kelen de kɔnɔ k'a sɔrɔ san kelen ma dafa ni setigi nana a ka se de sara i bolo n'i y'a ɲɛfɔ a y'a yafara file n'a ma yafa i b'a a ka se sara a ka se dɔn mais ni san kelen dafara se kɛra e ta ye ni san kelen de dafara se kɛra e ta ye ni a nana o cogo la i b'a fɔ a ye ne y'a tigi ɲini san kelen m'a tigi ye donc se sara mais hari nin y'a yɛrɛ dɔɔnikɛbaw dɔ kɔ bada kɔni hari ni san kelen dafalen kɔfɛ a kɛra ta ye cogo min ka di a k'o cogo la dɛ mais hari n'a ta bɛ n'a tigi nana n'a y'a sɔrɔ i y'a sarakati ye wa i y'a du de wa a sara de wa i b'a ɲɛfɔ a tigi ye dɛ a tun bɛ ne bolo ya dɛ san kelen dafara ne y'a fɛɛrɛ a tun bɛ ne bolo ya dɛ san kelen dafalen min ye ne y'a du a tun bɛ ne bolo ya dɛ san kelen dafalen a sara ni nin fɔra a ye n'a ko a ye sarakatili min kɛra n jɛna n'a ye a banna n'a ko i y'a dunni min kɛ n y'a fara a banna n'a ma yafa i b'a ta saga ma de hari san kelen dafalen kɔfɛ n'a ma yafa e b'a ta saga ma de bon ko taamaden bɛ kasuru min kɛ ka dɔ bɔ araka minnu ye 4 ye ka fula sali ko dɔ ko olu ye sofɛriw ye olu wagati bɛɛ olu bɛ taamadenya de la duguw ni duguw cɛ toujours u bɛ kasuru de kɛ n'a bɛ taama kɛ ni dɔɔnikɛbaw y'a jate taama la dɔw ko 80 kilo 80 ani 1 ɲɔgɔnna ni taama b'o lejina daima b'o fɔ u ka kitabu kɔnɔ fatawa lejinati daima taama n'a bɛ kilo 80 kan kilo 80 ni 1 ɲɔgɔnna ka taa n'i y'o taama i bɛ dɔ bɔ sali la Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah a bɛ ale bolo hakɛ ma fɔ kilo hakɛ jate ma fɔ mɔgɔw ka laada u bɛ min jate taama ye taama dɔ ne y'a taama i bɛ dɔ bɔ sali la mɔgɔw ka laada la u tɛ ɲoro min jate taama ye i tɛ dɔ bɔ sali la o de bɛ Ibn Taymiyyah bolo mais jamhuru bolo olu b'a jate bila k'a ko kilo 80 ani 1 ɲɔgɔnna wala a sabatira k'a fɔ fɛn o fɛn ye taama de ni e b'o taama hari ni wagati bɛ e bɛ taama de ni b'o taama sira kan i bɛ dɔ bɔ sali la de sunkalo la fana mini dagandi ye n'i tɛ se sunna subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk